bi a cɛ bolo maracogo la. O tiɲɛ la, ni kuma weleli cayara n kan, vocali cayara n kan, n tun ko n ye fɛn fɔ a la de ka tɛmɛ. Ɲininkali ka ca n bolo, tiɲɛ la, ɲininkali ka ca. Mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ vocaliw ni weleli kɛ. Ne ye ɲininkali nati, ma se ka jaabu mɛn. Ne ye n ka ɲininkali, ma se ka jaabu ɲɛ. Bon, an bɛ min fɔ nin yɔrɔ la, furuw la, tiɲɛ la, gɛlɛya b'u la. Muso caman bɛ ne yɛrɛ wele, n'a caman bɛ tila weleli la, ni a ka kuma bɛ ba bɛ ban ni kasi de. I bɛ nasiha k'a ye, ka kɔnɔnandiya k'a ye, ka ɲamara ni sabali ye. Bon, nin gɛlɛya min bɛ furu la, nin tɔɲɔli min bɛ furu la, furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ, a fɔlɔ fɔlɔ défaut ye yɔrɔ jumɛn ye? Ciden ka bila ɛwa bila bila a ye bilasirali min kɛ, o de bilala. Ciden ka bilasirali furukow la, a y'an bila ni sira min ye, ka ɲamara ni cogo min ye furu la, ni fan fila in bɛɛ tɛ baara kɛ n'o ye, a kasara fɔlɔfɔlɔ ni tɔɲali tɔɲali an b'a la fɔlɔfɔlɔ y'o de ye fɔlɔ. Cɛ fanfɛlaw, muso ɛwa ɛwa fanfɛlaw, fan fila in bɛɛ, an bɛ défaut défaut la, an bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ɲɔgɔn tɔɲɔ la furu la. Ciden ka bilasirali kan in de bilala. O ye jumɛn ye furu la fɔlɔ? Ni furu ɲɔgɔnma fila n'a bɛ ɲɔgɔn tɔmɔ fɔlɔ ka furu ɲɔgɔn ma, e muso yɛrɛ min b'a fɛ ka furu, ou bien muso ka walijiw, ou bien e cɛ min b'a fɛ ka furu, ciden ye bilasiralikanw de do fɔ aw y'a kana bɔ o kɔnɔ. A ko n'a bɔra o kɔnɔ dɔrɔn, ko a bɛ kɛ fitinɛ ni tiɲɛli y'aw bolo. Ayi, o ye mun ye? Cɛ, muso, e ka fanfɛla ani ka walijiw, ciden y'aw kuma ɲɔgɔnya: ija atakum man taridawna dinahu wa khulqahu fajawwijuhu wa illa takunu fitnatun wa fasadun kabiru, wa fi riwayati wa fasadun aridu. Muso min b'a fɛ ka furu, muso ka walijiw, ciden ye bilasirali min di aw ma, a ko ni mɔgɔ nana aw ma, e muso, ni mɔgɔ nana i ɲini, e muso ka walijiw, ni mɔgɔ nana i ka muso ɲini, muso min walijiya b'i bolo, a ka diina ka ɲi, a ka jogo ka ɲi, a d'a ma dɛ. An tɛ kabila ya la dɛ o, an ka ja de o, duguw ka ja ɲɔgɔn na o, an tɛ kabila kelen na, an tɛ siya kelen na o, fɛn t'a bolo de o, i tɛ kɛ naaninan ye o, i tɛ kɛ filanan ye o, o t'o ye dɛ. A ko n'a diina ka ɲi, a jogo ka ɲi, a d'a ma dɛ. A ko n'i m'a d'a ma, a bɛ k'i bolo fitina ye ani tiɲɛli belebelebelebeleba dugukolo kan. Ahan, ni nin tɛ kɔlɔsi furuko la, mun bɛ kɔlɔsi? A bɛ min duw b'a bolo wa? A bɛ wɔyasi wa? Mun b'a bolo wa? Se b'a ye wa? O de tɛ ɲininka n bolo wa? Awa, furu kɛra cogo di? Hari o dɔ dɔ naani ma tora ka kasa, denmuso fila bɛɛ k'a ka minɛn ta cɛya la ka na an fa, an ka furu bɔ, an tɔɲana, an furu bɔ, an tɔɲana. O dama dama bɛ nin bɛ ne yɛrɛ wele: a ne furu la a tɛ kalo dama de bɔ, ne furu la a tɛ san kelen bɔ, vraiment n bɛ degun min na, n bɛ tɔɔrɔ min na, est ce que furu bɛ se ka continuer ne ka jiginna ne kɔnɔ k'i ka furu sa? O ka ca, parce que muso, i b'a sɔrɔ diinatigiw y'a ɲini, ale yɛrɛ banna, a ye a ye wolomali kɛ, ou bien a ka walijiw ye wolomali kɛ. Diinatigi nana, jogoɲumantigi nana, i tɛmɛna o la, u taara di dɔ ma ko moyen b'a ye, u taara di dɔ ma ko se b'a ye, dɔ taar'u janfa k'a yɛrɛ kɛ moyen tigi ye, k'a sɔrɔ moyen t'a bolo, y'a d'a ma, kɛra kasara ye. Nin ka kɔlɔsi fɔlɔ. E cɛ fana fanfɛla, ni e bɛ taa muso ɲini, a cɛ ka ɲi dɛ, a ka bɔ dɛ, a ka ja dɛ, a bɛ ten dɛ, nafolo b'a bolo, ciden ko e fana ma: tunkahul mar'atu li arba: limaliha wali jamaliha wali hasabiha wali diniha, fajfuru bijati dini tarbati yadaka. Ciden ko e cɛ fana ma, e min fana bɛ taa muso ɲini, muso bɛɛ tɛ furu fɛn ye koyi. A ko mɔgɔw bɛ musow ɲini hakilina naani dɔ la kelen de kama. Dɔw bɛ muso ɲini han ko a cɛ ka ɲi, dɔw bɛ muso furu ko a cɛ ka ɲi, dɔw bɛ muso furu ko kabilabatigi don, dɔw bɛ muso furu ko nafolobatigi don, dɔw bɛ muso furu ko diinatigi de don. Ciden ko mɔgɔw bɛ muso furu diɲɛ kɔnɔ nin hakili naani nin hakilina naani dɔ la kelen de ye. Mais ciden ka kumakan bɛ juman kan, ale ka bilasirali bɛ juman kan. Ayiwa, ko ne b'i ma, n'i bɛ muso fura, furu diina de kama. N'i bɛ muso fura, furu diina kama dɛ. N'i ma muso furu diina kama, ciden ko e fana bolo bɛ bila bɔgɔ la. I bolo bɛ bila bɔgɔ la dɛ, n'i ma a ɲini. N'i ye muso ewa furu ko a cɛ ka ɲi dɛ, muso cɛ, muso cɛni juman joli joli bɛ yen ni a cɛ y'a fura, ni cɛ ma se ka ɲɔgɔn ta. Muso kabilatigi ni danbebatigi joli joli bɛ yen ni mɔgɔ y'a furu, a n'a cɛ ma se ka ɲɔgɔn ta. Muso nafolotigi joli joli bɛ yen ni cɛ y'a furu nafolo kama, ni cɛ ma se ka ɲɔgɔn ta. Mais ni diina sabatira don, n'i ye muso ta diina de kama, hakika diina bɛ yen, n'a cɛ ka ɲi a ka diina ni hari muso ni cɛ ɲɛ tɛ, kana a ɲini ko a cɛ ka ɲi, kana ɲini ko danbe, kana ɲini ko nafolo baw. Ni diina sɔrɔla dɔrɔn, diina bɛ nin bɛɛ remplacer. Diina bɛ nin bɛɛ remplacer k'i dusu suma. O de tɛ Cheikh Salih Fawzani Fawzani huququ jawjiya, a ye muhadara dɔ kɛ, a kumana nin yɔrɔ, a ko laysa sanu, laysa sanu fil insan an yatajawwaja, walakin sanu man fi man yatajawwaju haja huwa almatlub. Laysa sanu fil insan an yatajawwaju faqat, walakin sanu fi man yatajawwaju, fi man yatajawwaj haja huwa almatlub, haja huwa almatlubun fa ajfaru bi jati dini. A ko kibaruya tɛ ko n furula, n furula, ko ko t'o ye, ko t'o dɔrɔn ye. N furula, n ye muso fura, ko ko t'o ye. Ko yɛrɛ hakika ye jumɛn ye? I bɛ jɔn furu? N furula, n furula, o tɛ ye. N furula, n ye muso fura, ko ko t'o ye. O hakika ye mun ye? I ye jɔn furu? I kan ka jɔn furu? Haja huwa almatlub. Laɲini ye nin ye, i kan ka min furu, laɲini y'o de. O de y'a to ciden ko faji faru bi jati din, diinatigi ɲini. Donc o la, muso tɔɲɔli min bɛ yen fɔlɔ furu la, ɲɔgɔn tɔɲɔ min bɛ yen fɔlɔ fɔlɔ, a fɔlɔ fɔlɔ, ciden ka bilasirali min filɛ nin ye, nin de bilala côté fila in bɛɛ la. Bon, an b'o de tɔɔrɔ kɔnɔ, an b'o de fitina kɔnɔ, an b'o de kasara kɔnɔ. Nin ye fɔlɔ ye. Filanan, n bɛ min fɔ furuw la, tɔɔrɔ minnu b'o la, Ala ko kuranna kɔnɔ wajala bayinakum mawaddatan wa rahama. Furuɲɔgɔnma fila, Ala ye kanu ani ka hinɛ ɲɔgɔn na, ka ɲɔgɔn nɛɛma, Ala y'o de bila furuɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. N'i bɛ muso ta k'a di cɛ ma, kan'a fɔ e ba sago ka kɛ, cɛ min ka di e ba. Ko nin de, nin cɛ in de ka di a ba ye, ou bien nin cɛ de ka di a fa ye. Fa kɔni ye waliju ye, cɛ ɲuman ɲin'a ye, diinatigi ɲina, jogo ɲumantigi ɲin'a ye. Wagatiw n'a lahala kosɔn, an tun b'a fɛ ka kuma nuguta duuru de kan. Nuguta filanan ye wajala bayinakum mawadda wa rahama. Ni furu bɛ don, a ka don ɲɔgɔn kanu kan. Cɛ bɛ muso min furu, a ka sɔrɔ cɛ in bɛ muso fɛ, a ka sɔrɔ muso in fana bɛ cɛ fɛ. Ni kanu bɛ furu la de, hinɛ bɛ na. Fo ni furu ye nin fila de, ɲɔgɔn kanu. N'a b'a ka fɔnankɛ n'a ka denmisɛnninya la wagati min, kanu b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ni kow janfara, kanu in bɛ bɔ yan, tɔw bɛ to jumɛn ye? Ka hinɛ ɲɔgɔn na. Donc nin ka kɔrɔsi furu dɔntɔ, nin ka kɔrɔsa la. Ni kanu kɔni ni hinɛ bɔra furu la dɔrɔn, furu o ye ɲɔgɔn tɔɲɔ de bɛ na. Nin ye fila ye. Sabanan, alhuququ jawjiya. O défaut belebeleba bɛ jamana in na. Furuɲɔgɔnma fila bɛ furu, cɛ t'a dɔn ka muso ka hakɛ ye jumɛn ye ka cɛ tɔ dɔn, muso t'a dɔn ka cɛ ka hakɛ ye jumɛn ye ka muso tɔ dɔn. A bɛ di ɲɔgɔn ma ten, a bɛ ɲɔgɔn na, ɲɔgɔn ka ten. Ne tɛ ka hakɛ dɔn janko na jɔ n'a ye, e tɛ ne ka hakɛ dɔn janko i na jɔ n'a ye. Dusuw bɛ se ka suma ɲɔgɔn kɔrɔ wa? Fo furuɲɔgɔnmaw ka hakɛ de don. O de y'a to dɔnnikɛbaaw hamina ni huququ jawjiya, dɔw ye kitabu dila kan ka hakɛw tila ka taa tila yɔrɔma saba. U b'a fɔ haqqu jawjin ala jawjati, cɛ ka hakɛ a ka muso k'o bɛ yen, wa haqqu jawjati ala jawji, muso fana ka hakɛ a ka cɛ kan o bɛ yen, wa haqqul mustaraku, hakɛw dɔ bɛ yen a fila bɛɛ jɛlen b'o la. Nin tɛ saba ye wa? Wa huququ al mustaratatu, i b'a sɔrɔ hakɛw dɔ fana bɛ yen naaninan, hakɛ minnu ni furuɲɔgɔnma fila y'olu sarati u ni ɲɔgɔn cɛ. Nin hakɛw dɔnnen tɛ jamana la, u tɛ kalan, muhadara tɛ k'u kan ka denmisɛnninw ladɔnniya u la. E bɛ muso furu, i tɛ muso ka hakɛ min ye ka i t'a dɔn. E muso bɛ furu, i ka cɛ ka hakɛ min kan i t'a dɔn. Hakɛ minnu n'a bɛ jɛ la, o t'a dɔn. Hakɛ minnu kan ka sarata ni ɲɔgɔn cɛ, hakɛ minnu man ka sarata, a t'u dɔn. Ɔ ni furu donna ni lahalaw kan, tɔɲɔli bɛ y'a la ou bien tɔɲɔli tɛ y'a la? Tɔɲɔli bɛ y'a la. Donc an ka furu mankanw n'u tɔɲɔli a sababu sabanan filɛ, hakɛw ka ɲini ka dɔn. Nin tɛ saba ye wa? Han, naaninan ye mun ye? Cɛ fana, muso fana, naaninan ye min ye, muso k'a dɔn ni e furula cɛ ma, i ka cɛ ka hakɛ wajibi b'i kan ka tɛmɛ i bangebagaw kan, i ka cɛ ka hakɛ ka wajibiw b'i kan ka tɛmɛ i ka balimaw n'i ka sinji kan. Muso ka nin dɔn, parce que furu furu caman ni mankan caman bɛ furu furu ɲɔgɔnma fila ni ɲɔgɔn cɛ. I b'a sɔrɔ a sababu n'a ma bɔ muso ka mɔgɔw la, a bɛ bɔ a ba la, a bɛ bɔ a fa la, a bɛ bɔ a balimaw la. Anw ko a ka taa yan fɛ, i ko a kana taa. Anw ko a kana, i ko a kana na. U bɛ muso surugu surugu ka lasu ka bili la. Sɛku Islam Bun Taymiya ko, a ko muso ni furula, a dɔn ko i cɛ ka hakɛ wajibilen b'i kan ka tɛmɛ i bangebaga fila kan. A batoli wajibili kan, kana mɔgɔ don a ka du kɔnɔ, mɔgɔ min donni man d'a ye, kana bɔ a ka du kɔnɔ n'i ma sara a ma. Warudu b'i cɛ bolo, ale de k'i ladabu, k'i waaju, k'i ladabu, k'i bila diina sira kan, k'i ladabu, o warudu b'a bolo. E muso, i k'i ka cɛ, i ka jɛɲɔgɔnya bilmaruf, wa lahunna mislu lazi alayhinna bilmaruf. Musow ka nin dɔn, parce que muso caman ɲana ne ni n ka balimaw tɛ se ka fara e kama, ne tɛ se ka n bangebagaw sɔsɔ e kama. O ye kataw belebeleba ni danger belebeleba de ye. I furulen kɔfɛ, ale ka hakɛ bɛ bangebagaw ka hakɛ ɲɛ, i cɛ ka hakɛ bɛ i ka balimaw hakɛ ɲɛ, i cɛ ka hakɛ bɛ i ka kabila ka hakɛ ɲɛ. Nin tɛ naaninan ye wa? Bon, nin dɔnbaliya o furu o kɛra sababu ye tɔɲɔli b'an ka furuw la. Duurunan, cɛw fana ka kɛ jogo ɲumantigiw ye. Cɛ caman bɛ ciden ye min fɔ, n'i ye min ye a bɛ sali misiriw kɔnɔ, sunna comportement b'a la. Kamalen caman bɛ sisan, funankɛ caman bɛ sisan, a cɛ sirilen filɛ sunna la, sunna comportement b'a la, finiw ka ɲi, bonbosiw ka ɲi, mais n balima, n'i donna a ka ko la mara yɔrɔ la, i bɛ tigɛ a la. A tɛ se a dusu kɔrɔ, a dusu ka teli, a tɛ se a dusu kɔrɔ, bugɔli wagati bɛɛ, muso bugɔ, muso tɛ lafiya bolo. O jogo bɛ cɛw la. Cɛw k'u janto yɛrɛ la. Ciden ko khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. A ka ko mɔgɔ ɲumanw ye mɔgɔ jumɛn ye? Mɔgɔ minnu bɛ ɲumanya kɛ u ka denbaya ye, mɔgɔ minnu bɛ ɲumanya kɛ u ka muso ye, aw ka ɲumanw y'o de ye. Ayiwa, ne de bɛ ɲuman kɛ n ka denbaya ni n ka muso ka tɛmɛ aw bɛɛ kan. Ciden ye nin fɔ mun kama? Hadisa dɔ de nana tuma min ciden ye jɛn di ko musow ka bugɔ. Su dɔ la, a ye bugɔli kan dɔ mɛn. Dugu jɛla, ko suro ne ye kan min ye, mankan kan min mun dɔn, ko karisa de y'a ka muso bugɔ. Ciden ko khayrukum khayrukum li ahlihi wa ana khayrukum li ahli. A k'aw ka mɔgɔ ɲuman ye min ye, min bɛ ɲuman k'a denba ye, ne de bɛ ɲuman kɛ n denba ka tɛmɛ bɛɛ kan. Cɛ, ni u ko i ye jogo ɲumantigi ye, i ka ɲi, i muso de k'o dɔ fɔlɔ, i denbaya k'o dɔ fɔlɔ. Buna Usɛmini ko a bɛ kataw ni ewa ne ka kow yɛlɛma u kun kan. A ko dɔw jogo ka ɲi kɛnɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ, mais a n'a ka denbaya n'a ka muso jogo man ɲi. A bɛ jogo ɲumanya ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ kɛnɛma, mais jogo juguya bɛ ta k'a ka denbaya sɛgɛrɛ. A ko ye de ka kow yɛlɛma kun kan, o ye kataru ni danger de ye. Ciden sallallahu alaihi wasallam n ko a tun ye hadisa nati, a ko la tadribu ima Allah. Ciden tun ye hadisa nati, a ko sebaw ma ko mɔgɔ si, Ala ka jɔn muso, a ka muso minnu b'aw bolo, mɔgɔ si kana muso bugɔ. Han, mɔgɔ kana muso bugɔ dɛ. Nin kelen sebaw filɛ, ciden ka kuma tɛ olu ka mɛn, u ka tema tɛ, olu bɛ baara kɛ n'a ye de. Tuma min cɛbaw ye nin mɛn, u ye muso bugɔ bila pewu, mɔgɔ si t'a ka muso bolo. Nin kɛlen, musow fana u cɛ u farinyana ka taa cɛw ma, u ja farila cɛw la quoi, u bɛ cɛw sɔsɔ, u b'u yɛrɛ kɔrɔta cɛw kan, u ja farila cɛw la. Umaru nana ciden ma, a ko jairina nisa yala ajwajihinna. A ko ciden ye kuma min fɔ ko muso kana bugɔ, o kɛra sababu ye musow ja farila ka t'u cɛw ma dɛ. U b'u yɛrɛ kɔrɔta cɛw ye, u ja farila cɛw la. Awa, farakasa nabi sallallahu bi darbihinna. Nin kuma mɛnlen ciden bolo, ayiwa, a ye nɔgɔya di, awa, a ko a y'u bugɔ, a y'u bugɔ. A ko a dabɔ sira dilen bugɔli in fana ma. Ciden ka so fara de, a ka ewa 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 denbaya n'a ka musow yɔrɔ fara de tewu. Ni musow bɛ taa to a da la, ni ciden nana, u bɛ t'u ka ko yira ciden na: a ye n bugɔ ten, a ye n kɛ ten. Ciden ko lagadi taafa bi ali Muhammadin nisa'un kathiru, nisa'un kasiru. Ayiwa, a ko mɔgɔ caman, a ko muso caman fana nana ka ko yiri na dɛ. Khiyarukum khiyarukum li ahli, khayrukum khayrukum li ahli. A ko mɔgɔ caman nana, muso caman nana n ka somɔgɔw fɛ, muso caman nana n ka musow fɛ. N'u nana u ka cɛ lahala fɔ dɛ, a bɛ n bugɔ ten, a ye n kɛ ten, a ye n kɛ ten. Leisu bi khiyarikum, leisu bi khiyarikum. Muso caman nana n ka yɔrɔ la ka nana a ka cɛ ka ko yira. Bon, cɛ minnu y'u ka musow bugɔ ten, fo u nana n fɛ, u nana n ka furumusow fɛ ka n'u ka cogo fɔ n ye. Mɔgɔ minnu y'u cɛ minnu b'u musow goso ten, olu t'a ka mɔgɔw sen hɛrɛmaw de dɛ, aw tɛ mɔgɔ ɲuman ye dɛ. Leisu bi khiyarikum, olu t'a ka mɔgɔ sugalen tɛ, olu t'a ka mɔgɔ hɛrɛmaw ye minnu ye musow bugɔ ten. Ciden ye nin f'u ye. Ayiwa, ciden ko furukɛ ma, a ko la yafriku mu'minu mu'mina in kariha minha khuluqan aradiya minha akhara. A ko mumini cɛma, i mumuni muso min b'i bolo, i muso min b'i bolo, kana ko k'a se dan bɛɛ la. Ni e y'a ko ni jogo dɔ ye, ciden ko i b'a sɔrɔ jogo dɔ bɛɛ y'a la, o ka ɲi. Ni muso ye kɛra i jaabibaga ye, ni i b'a sɔrɔ n'i y'a lajɛ dɔrɔn, i bɛ nisɔndiya, cɛ ka ɲi. I b'a sɔrɔ muso dɔ fana, n'a kɛra dajugu ye cogo cogo, a bɛ sɔsɔ cogo cogo, mais i b'a sɔrɔ muso min don, a yɛrɛ a ɲɔgɔnna ka gɛlɛ yɛrɛminɛ la, a ɲɔgɔnna ka gɛlɛ yɛrɛminɛ la. I b'a sɔrɔ muso min don, jogojugu dɔ b'a la dɛ, mais ka nɔgɔya kɛ ka taa i ma, ou bien ka nɔgɔya kɛ denw lamɔli la, hinɛ, i b'a sɔrɔ o b'a la. Donc ciden ko i kana ko bili kulliya. Ni e ye jogo dɔ ko a la, jogo dɔ b'a la, o ka ɲa, mara ni jogo ɲuman in ye. Nin yɔrɔ la, dɔnnikɛbaaw ye cɛw tila saba. Cɛ dɔ bɛ, ale ɲɛ b'a ka muso ɲuman ɲuman dɔrɔn de la, muso bɛ juguman minnu kan, a b'a ɲɛ tɛmɛ o kan. Cɛw dɔ bɛ, a ɲɛ bɛ muso bɛ ɲuman minnu kan, a b'o de lajɛ, mais muso bɛ kojugu ni juguman minnu kan, a bɛ tɛmɛ o kan. Cɛ fɔlɔ filɛ. Cɛ filanan, ale b'a ka muso ɲumankɛla, a bɛ ɲuman minnu kɛ, a bɛ juguman minnu kɛ, a b'u bɛɛ de lajɛ. I ye nin kɔni ka ka ɲi, mais k'o dɔw ye nin fɔ ne. Ale bɛ ɲumanw ni jugumanw bɛɛ de lajɛ ka mina n'u ye. Nin tɛ cɛ filanan ye wa? Cɛ sabanan, ale de muso ka jugumanw dɔrɔn de lajɛ, ɲuman tɛ lajɛ. I ye nin fɔ de dɔrɔn, i ye nin kɛ de dɔrɔn, mais a b'a kɛ ka ɲuman minnu kɛ, a bɛ tɛmɛ olu la pewu, hali a tɛ olu ye. Nin cɛw ewa saba in na, cɛ fɔlɔ in de ka ɲi n'a bɛɛ. Min ɲɛ bɛ a ka muso ka ɲumanw de la, a bɛ tɛmɛ jugumanw kan. Nin de cɛw bɛɛ sɔn hɛrɛma ye. Filanan, min bɛ juguman ni ɲumanw lajɛ, min ka jugu n'a bɛɛ ye, ale ɲɛ bɛ muso ka kojuguw de la, ɲɛ t'a ɲuman na. Ala k'an kɛ cɛ fɔlɔ in ye. Donc n balima, an tun bɛ nuguta duuru min fɔ, bon, ni ayiwa ɲɔgɔn tɔɲɔ min b'an ka kafo la, n'u sababu don, n'u u sera ka sɔrɔ kafo la, bɛɛ dɔ bɛ bɔ furuɲɔgɔnmaw ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ni bugɔliba in ni ayiwa kasiba in na musow bolo. Cɛw ka kɛ jogoɲumantigiw ye, a ka se a ka ayiwa dusu kɔrɔ. Ciden ko laysa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsuhu inda al-ghadab. Ciden ko mɔgɔ girima ni mɔgɔ fangama tɛ o. E ɲana de cɛya ye de dɔrɔn bugɔli ni bokisɛ ni ewa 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 busa in de ya. Ciden ko tɛ cɛya ye o. A ko cɛya de ani mɔgɔ fangalama ye de, mɔgɔ min n'a diminara dɔrɔn, a b'a dimi minɛ. N'a dimina dɔrɔn, a bɛ se a dusu kɔrɔ, a tɛ kuma fɔ min bɛ tiɲɛli kɛ, a tɛ kɛwale kɛ min bɛ tiɲɛli kɛ. Ayiwa, hali muso bugo min fɔra, adabu bugɔli de fɔra, deribu ghayra mubrihi. Mais muso, ewa, da sogo i ni muso la ko e b'o bugɔ, da sogo muso kama k'a ta ka sigi a kan, bɔkisɛ bɛ taa fan bɛɛ. Ese nin ye jogo ɲumantigi ye? Mais i b'a sɔrɔ a caman, tuma min a fa bɛ muso in d'a ma, a y'a ka nafolo de lajɛ, a y'a ka se de lajɛ, a ma diinɛ ko kɔlɔsi, a ma jogo kɔlɔsi. O b'i ka denmuso ta ka da ka sigi a ka kɛ, parce que ciden ka bilasirali in de bila. Donc cɛw ka kɛ jogo ɲumantigi ye, a ye kɛ muɲubaga ye, a ye kɛ sabalibaga ye. Muso tɛ se ka dafa miya bi miya. E n ko ciden ko muso dara ka bɔ galaga de la. Muso tɛ se ka dafa. O ciden ye min fɔ, ni jogo jugu dɔw b'a la, jogo ɲuman dɔw b'a la, i b'a mara ni jogo ɲumanw de ka tɛmɛ jogo juguw kan. Donc an bɛ bilasirali minnu fɔ pour, ewa, dɔw ka bɔ tɔɔrɔ ni ɲɔgɔn tɔɲɔ na furuw kɔnɔ, denmisɛnninw, kamalen, fɔnankɛw, an y'a fɔ aw ye, a ye diinatigi furu. Alihamudulila, musomannin fana caman, a caman mako bɛ diinatigi ni jogo ɲumantigi de la, mais a caman gɛlɛya b'u bolo u ka walijuw yɔrɔ la. An bɛ Ala deli, Ala ka gɛlɛya wuli ka b'u kan. Mais cɛw, n'aw fana y'u furu, u b'a kɛ k'aw ɲini: n bɛ diinatigi de ɲini, n bɛ jogo ɲumantigi de ɲini, n bɛ sunnamɔgɔ de ɲini, n bɛ salafu de ɲini. Salafu jogo ka sɔrɔ aw la dɛ. Ni sunna denmisɛnninw ni salafu jogo n'a ma sunna jogo ni ciden ka jogo ta, a b'a maloya dɛ, a b'a kɛ ka diina maloya dɛ. Ni muso min furula ma, ne y'a ye, ne ye sunna comportement y'ale. Bon, ne furula ma, mais furu ma se, ewa, san kelen ma, ne yɛrɛ kɔrɔna a ti n jate yɛrɛ. Ni kanu tɛ furu la, ewa, ni hinɛ tɛ furu la, ni danaya tɛ furu la, danaya bɔra furu la, furu bɛ tuguni. Ewa, o dama dama de bɛ musomaninw fana kan. U y'aw sugantiya diina de kama, u y'a sugantiya sunna comportement de kama. Ni diina sabatira o la, a y'a jija jogow fana ka ɲɛ pour sunna tɔgɔ ka diya, pour salafiyan tɔgɔ ka diya, pour nin tawhidi tɔgɔ ka diya. Ala ka jogo ɲɛ. Wagati ma se. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa